Que des promesses non tenues, que des désillusions de la part d'un peuple voyant, pendant longtemps entretenu dans la médiocrité et l'ignorance par ces marchands d'illusions sans foi ni loi. Ce temps est révolu, ce peuple désormais averti et se dressera désormais debout comme un seul homme contre la mauvaise gouvernance et la règle de l'impunité, quel que soit le temps, quel que soit le prix. Aussi nul n'a le droit de s'arroser la victoire d'un peuple obtenu de l'homme lutte, ni de s'approprier seul les acquis de ces nombreux sacrifices de vies humaines pour la liberté. C'est ce combat contre cette injustice, contre ces spédodémocrates que s'attellera désormais avec acharnement, détermination, conviction, sans relax aucune. Zakala, votre émission sur FR3 93.8, tout le dimanche, 10h-12h avec Bouboula, l'intrépide, l'intraitable, la voix des sans-voix, la voix du peuple, le défenseur des causes justes et nobles pour un Mali uni, débarrassé totalement du tourisme, un Mali désormais doté, dirigeants dévoués, désintéressés, souciés du bien public. Enfin, un Mali havre de paix. Bouboula, le défenseur de peuple sans défense. Bonne arrivée la famille. Bouboula, baby, dogo, kabako, boubou, baby, dogo, itato alama, kabarigada, fama alae, kabarigada, Johnny, kabarigada, iwala fabere, barigada, Johnny. Anga boli bela jele, bamako lamini, me haketu nyini kau fentu me retar la doni nyina nanga kile deko, ningo kile miziki be mi ba foka traore. Ala ka hera kanai traore angala me bembe ya terke ya le enta mutu la katambla don tara kile tanana ka ufo ka wolin mando ka kanu barka dawi ka jigiya barka dawi dongli fola min bambulo DJ Sare ngalo ko kun temene ayo émission de kala donc dongli fola min bambulo ambeta dine Noah. Nato, Saramani ni natole. Nato, Bubula natole. Nato, Jamadi natole. Ikodi Bubula, Gitare duma baby, obedianye, Ikodi Sangare, Gitare duma foniku, obedianye. Ah, foniku, obedianye. Nato, Taramani ni natale. Nato, Jamadi natale. Nato, animanteru natale. Ikodi Bubula, Gitare duma baby, obedianye, Ikodi Sangare, Gitare duma foneku, obedianye. Ah, foneku, obedianye. Umandanye imabwana, kanudu masala imabwana, umandanye imabwana, dabali jigu mabwana, umandanye, ha kanuge, umandanye.
ikanoke Furudu masala ikanoke Umandanye ikanoke Furudu masala ikanoke Umandanye ikanoke Nyoko moko mamanyene Furuma luche Ha ukanoke Ha nefa ulila Sira ubula Bubula Restez connectés tous les dimanches avec Bouboula le premier. Bouboula le premier. Bouboula le premier. Le défenseur de peuple opprimé. Mandon kado kawe roki ambifu mandia mimbilava kado faraka ikanka di mauye tani pla samugani segimbeya depuis 92 ne mama soro achite andu na mabo PDG rema radio trikile ni seri fana soro ya autre technicien premier technicien fréquence allez faturo sinali bi alebe dio Debi, mes femmes tu mets Dakar. Ndiaye, oh tu mets gardien, ningo gardien, directeur Balmado, mais tu mets le cours qu'on a, Kakolosi. Ne nous nous les soroya. Ani PDG la sana. Sinon, à Bayen soroya. Awa chité bi. Radio Tigiri. Ne de radio d'infoloy. Bi. À Bayen soroya, à Bayen. 1979. Samba kacha million keme sawai isunduru pa mando solore tadu inyara monyo musolore sirikali bebalo kabako jo balar seni fawya mbesigala c'était ma sebe aladi adamantana ndia musolore tadu ibori halami mena negela kani fo jo balar mauya Quel est min kauche kebe Chedo tume a toko ko Amadou Sall Muso do tume a ko toko ko Kumba Timbo Denduru Dendu nani de muso kele présent bora dena o de Macky Sall Fantan den kule do Manevuru de gardien de ani tika fere la de o de Macky Sall après ka Sénégal mara Jaja ma bi se ka ke fanya ka tro iglone te mala Second mine, mais à la bedembo la même Omara. Nam Kabako. Tamama Batisa Faramana Balo. Monyo Musore Taruinise Halami Balola. Go to me RDC Utuma Wele Kozai. Atoko Mobitu Kuku Mabutu Seseko Kuku Bendu. Tadu Apa tu metubili de ke magistrat coloniali. Apa to ko Madeleine Yamo atu mettra de ko femme de chambre de do. Présent bora la ode mobitu sese ko kuku wa bendu.
Edisokokea, Joe Valaro, c'était Mayovéala de Bolo. Alaba et Sagola. Chemina Chaibe Balo, Cheptolu de Gumbaganabolo, Aramata de Forontono, Siricalibe Balobe. J'ai d'autres mes Zambie à Toko Frédéric Chuluba. Akera Zambie Masake. Yanaka ke Masake a tombé bisi de Bouli. Syndicaliste Tundo. Dakera président et Zambie. Kata 1991. Kata 2002 là. Namula. Muso do tumbe Malawi. Atoka ko Jos Banda. Akera Masake Malawi. Atumbe furufuru de fere. Mais furufuru yolu ka kana ubawle ko bandisi. Atumbo de fere Malawi. Akera jamana kuntigi urwa Malawi. Afwa tumbe buru de fere. Polisu ka buru. Namu. Do tumbe Senegal. Biabeya. Youssou Ndour. Afwa ko Eliman Fall. Debe. Apatoko ko Eliman Ndour. Sunogora Balia tu Sunogora. Kabiri Baba Sora Sumusigi Dabila. Abatoko ko Ndei Sokona Mbup. Yo Valara Fatou Solonu Kesi Afatou Menizere Isundurfa Eliman Ndour atume Kesi de Vere. On tu meta Dakar. Na meta minansa ambaye Medine la bekanga Kesi nundla. Solonu ka Kesi nani zunzanu me blamingono. Dia dale mesanga so samba kacha million kene sawai. Isundurfa abade ngarai. Toko Sokona Mbup. Isundur bi milliard chama de babolo. Kaira ko mabe ko do damne. Mate furuke ma kama koi ibake ala de kama. Ala ede furuda mbaki kama. Ni ko mi nkoti menete ma ka soni bembe tafe wala bi sofo ma babo. Ko jina boriye jina te bo mai. Ni jina boriye dongoro ibe saodo ube dabe minila. Aminyanga nunena Ko yeni ne tutala tatala. Tamai soro benai ko kingela. Namu. Usman Amideke, Chamane Sorokubena, no Balokumanya, Muso Bekasi, Kalakachia Tabadama. Toi, tu mets à ton coup Félix au faux boigné. À ton de Koja au fouet. Au dia Wolo, à de Wolo ou de Dala. Félix au faux boigné. Félix a donné chrétien yala. Boigny au Koro Sakadigi. Baoule Kana, Boigny Koro de Sakadigi. Afana Babe Saraka Sorama Santan Solo. Adira Koroke Minfanama O Sara Guillaume. Aïe Nani Soro. Sénégalais doivent voir le cocadiso. Dieu nous bebana fladron et baby. Tambaoué Kele Ani Denchekele. À Banguera le 18 octobre 1905. À Sarah le 7 décembre 1993. Avec ça donne 10 milliards de dollars, 5 000 milliards de francs CFA. Avec Rochma, avec du Koukolobolo. Jani war tu me ma kisi beli tu me kisi ja war kisi kisi. Aïe. Eh ben ça, docteur Bessa. C'était docteur. C'est venu yobi. Oui, alali. Kanai. Makadum bimbe damba. Durante kaka unga bejegibe. Mancha magabolo kele bejinche. Mancha maga mishema binamo. Sobo eka chesha babu yerere. Sobo eka barasho. L'autre mais à trop quoi Idi Amin Dada. Kamanana. Idi Amin Dada. Ani sobo eka madambo. À Banguera le 17 mai 1928. À Saramaka Diamana le 16 août 2003. Odo. À Kera Diamana continué le 25 janvier 1971. 4 avril 1979. Akungolo kakumba. Atumbe bade gen gaba bakoroni.
tun bɛ ba de gɛn Idi Amin dada. Ni dugu jɛra a b'a ɲɛ ko nɔnɔ kɛnɛ de la yan. A tun bɛ bisikiti fana feere. Nɔnɔ kɛnɛ de la. A donna sɔrɔdasiya la 1946. Ala deli cifɛla b'a bolo. A janya tun ye 1,91 mètres. N'a y'aw fifa ka taa fan min. A tun bɛ kilo tun ye 1000 kilo 150. Kɔnɔntɔ kɛ a bɛ murugɛkaw ka misi ta Muruja. A kɛra 9 fois champion a ka jamana la parce que a tun bɛ siɲɛ ta fana kɛ. Ni misi bɛ ɲini ka bugu. Mais a kɛra jamanakuntigi ye dɛ, a ye coup d'état kɛ a nan'i sigi Uganda kunna. Ni cɛ kunbabaw wɔɔrɔ. An ka taa. U b'a sɔrɔ Don dɔ la i bɛ jɔ. Dangele ma. Maaw de b'i bɔ bulo kelen ka t'i da kaburu kɔnɔ ka bɔgɔ k'i kan. I mana taa dangele. K'o ye nin de tu t'a la ta t'a la. I b'a t'o la. Fali kɛnɛkalaw b'u t'a la tɔ ɲɛ tɛ komi zonzanni tulo ka jan. Korokara kɔ jalen don. Awa koro ɲɛ bilennen don coyi. O ye tiɲɛ de a tɛ se ka yɛlɛma. Muso y'a bolo da falikɛ kan. A ko bamanan. Dɔ tun bɛ a tɔgɔ ko Jean Bedel Bokassa premier. N b'a fɛ k'i ɲininka. A bangera le 22 février 1921. A ko a fɔ n ye n k'a mɛn. A ko ne ko yala cɛw bɛ sɔn ɲɔgɔn ye wa ka furu ɲɔgɔn ma. Cɛ k'i ka woro tigɛ. U y'a fa minɛ ka taa n'a ye préfecture la k'a fa fusiller ka marifa kɛ k'a fa faga le 13 novembre 1927. O y'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ san 6 la. A ye den 55 sɔrɔ. A ye muso 18 furu. Sondo bɛ na aw ka misi ta ni nɔnɔ. A kɛra a ye empire créé le 4 décembre 77. Misi ta. A kɛra président à vie en 74. A kɛra maréchal en 75. Falikɛ ko. Lɔgɔkun kelen a ba tilala ka juru don a yɛrɛ kan na k'a yɛrɛ faga. Cɛ min bɛ se ka n fo. Aw bɛ min wele ko Jean Bedel Bokassa premier. Ka taa furu sɔgɔma kɛ. U b'a fa faga o b'a sɔrɔ a bɛ san 6 la. O bɛ sago. Lɔgɔkun kelen a ba ye juru don a yɛrɛ kan na k'a yɛrɛ faga. A ba de a bɛnkɛ de tilala k'a lamɔ. A kɛra maréchal ye ka kɛ jamanakuntigi ye ka kɛ empereur ye. Ka kɛ président à vie ye ka kɛ maréchal ye. Falikɛ ko a ma nin ka nɔgɔn. Maa fa ni ba t'i jigi ye dɛ, maa jigi ye Ala de ye. Ba ta ten. Président n bɛna kuma ni dɔ f'i ye jɔ b'a la. Min bɛ se cɛw la. Wulu de tɛmɛtɔ. A ye sanu di kaba. A y'i kun filɛ yiri sanfɛla la. Ka ne tun bɛ. A y'a sɔrɔ kɔnɔ bɛ sanfɛ. Fo ni sigi kun. A ko kɔnɔ jigin, a ko n tɛ jigin. A ko n y'i fa dun, a ko n tɛ jigin. A ko n y'i ba dun, jigin, a ko n tɛ jigin. A ko n y'i ka denbaya bɛɛ dun, a ko n tɛ jigin. A ko kɔnɔ jigin, ne y'i jigi bɛɛ dun, a jiginna a ko n dun. Ni jigi tɛ yen foyi tɛ yen. I tɛ dugawu de ye. Ala y'i kɛ funan kɛ. Kabako. Ka fɛn d'i ma k'i kɛ dugawu de ye. A bɛ maa dɔ kɛ funan kɛ k'i sɔn k'i kɛ dugawu de ye. I yelen tɛ dimi bɔ ma. Dɔ bɛ Mali dunga bɛɛ n de la k'a mɛn ale kɛlɛ a ma taa école la mais a kɛra jamanakuntigi Afrique du Sud. Aw b'a dɔn a tɔgɔ Jacob Zuma. Kabini Ala k'a d'a ma saki d'a kɔ la komi anw ye saki minɛ cogo min ka taa école la mais a kɛra Afrique du Sud président ye Jacob Zuma. I taarilen tɛ fo ni sira baba. N bɛ kan ka ninnu fɔ aw ye n ka fantanw pour k'a jira ko Ala bɛ se ko la maaw tɛ se boyi la. Damina k'a dabila min t'a damina k'a dabila hali tuma min na cidenw ni sanu nana tunun bɛ o nana cɛncɛnba in na cɛw ka gɛrɛ bɛ yen de gɔnintigiw bɛ ka A fa bɛ sa tuma min o y'a sɔrɔ a bɛ san 4 na Jacob Zuma. u ye A fa banna ka misi damadɔ dɔn. A denmisɛnnama a n'a ba tun bɛ t'i sigi misi ninnu kɛrɛfɛ n'u bɛ dumuni kɛ tuma min. U y'a minɛ k'a don kaso la Afrique du Sud a ye san 10 kɛ Mandela de y'a lakalan école la ye. Ni n ko école Mandela de y'a lakalan kaso kɔnɔ ye. sanu d'a ma. Kabini Ala k'a d'a ma taa école la. I n'i ka jama. A tɔgɔ ko Jacob Zuma aw bɛɛ b'a dɔn a ye jamanakuntigiya kɛ Afrique du Sud. Ko a ye murujakaw tɔɔrɔ san o san a bɛ muguda misiw ta san 9 an tɛ fɛrɛ nɔnɔ kɛnɛ ma ko an kana sanu d'i ma i ka kɛlɛbolo d'a ma kan de kɔni tɛ baasi ye n bɛ na u jaabi a ye misi la ka to an.
nyemena de tadu amanga chokoroba fo jakite bimperela tiganyanga perela badedo karta mali misiri kope ani amaringa mo mali kana chena muso bela jelenfo domuri wala olugo kute balo mo ka fena olube balo ala tade la no e bini tiganyanga e chede an ala e mun toyi na mati ai dem senyana ayi shofunan ke yala ayi ke joli mandie ayi ke foninche ayi ke kodonai ka doniya dima funan ke yala kadu batabi tumamina uyesanu di kande makande konin tuba donc mela jine atoko Ahmed camarade Ahmed Sékou Touré koni noy machina ko jawa awolo ba bora al badaria de abora yene bora tungumbe o dugu imbe kisi dugu kerebelala Sékou Touré bangira le 9 janvier 1922 à Karaparana ani bolay kama Asara le 26 mars 1984 à Kara américain jamanala afatoko ko Alpha o tuye suko ferela de boucher tundo abatoko ko Aminata Fadiga nyamakala ke inkulela markakana beka Kara jamana kuntigi le 2 octobre 1958 abafo domima général de Gaulle au Kera le 25 août 1958. Nous préférons la pauvreté dans la dignité, l'esclavage dans la richesse. Ça c'est le camarade Sékou Touré. Samori Touré de Mousso Dofrou. Mousso Intoko Bagmen Mara 1871 à 1871. A été sur le quoi Ramatoula et Doba ou la Ramata. Ayo takada terke muri bado ma otoko ko Isa Fadiga. Isa Fadiga Aminata Soro Aminata Fadiga Sékou Touré bange. Ko weli ne tutala tatala. Gaga Boucher fana dem se ka ke président e kuy. Sékou Touré wolo fatro de Alpha. Alpha fatro ko Bakari. Bakari de Alpha Soro. Alpha Sékou Touré Soro. Ko weli ne tutala tatala. Usoko ba manange. Yala sondo ni chejo libe na ube shiro nyazangadu Ahmed Sékou Touré kandako no kuma mani akakuma kando be asemene nous préférons la pauvreté kuma bini Sékou Touré ka dossier avec la ko kuma kan ngala Nous là, tu nous donnes la force de vivre. Akoyala mabe dugu nambi sondo kungolo ni kungolo yo tume Burkina ko bebo utuma wole ko hot volta awati do Thomas Sankara Thomas Idor Noël Sankara Bangira le 21 décembre 1949 min kadi tiola après d'un temps soro meta sondo muso toko obeba muso dono e Mariam Sangara a été place sur Auguste ni Philippe sanani ko fe haribi atoko be kanga po ke wale yijigo na nyeko jishmana Sankara fatu ancien combattant a deuxième guerre mondiale ke patoko ko Marguerite atume na fere atume pronto banine fere na yoti ka le président Bora Dena Ode Thomas Sankara il y a le 15 octobre 1987 qui sait qu'il y a Thomas Sankara à 16h40 après le conseil de l'entente kono kono kingi de tumba la joking blema ani t-shirt diamant bulke samara tumba sena akera alamsa do le 15 octobre 1987 akom ngujakauna na mshuta ako kabinala kamulaka na dalaka na mshita ya nkandoro di mankanyeko Sékou Touré ka fenya Ensuite, l'administration part tout de suite. Sékou Touré se plaint d'ailleurs de cette rapidité. Cubain. Face à ce qu'elle considère comme un défi. ala dal tafia babolo abole ala dal tamadaka babolo na ya abdafa ka chishibo ni ya edo bibe do nyana abole anyebe ya bambala kandeni majobela ne madokamba ayi bala ka kuziba kande pa ma unye fi bala mi to shabo no nyo me he bolo aya dafa chishila ka sondo ko kande pa ma mi bolo foi ko nyeja
Atorakana, Kandako Majorema Kalila, Cavone, Yanineka Kishaudo, Sondo la Tegetiana. Here about Neka Shokin to Shakaboli, Eka Shoin the Biboli, Sondo Alempile, Eka Doani Shoche. Doani Shoche Shabu, Dugutibana Pa, Ventogo, Akadukono, Dunanta. I cannot show Shas Rivolo, Ankanyishula Colonoma. Yunakabirante, Ayakumbe, Kadoani Shoche. Damanka then 7 Takada, Nengo, Akulana to the Sondobola. Bola Mamina, Kandako Doani Shoche. Pocket Donani Shoche, Yani, she will upon Nama. Candea Pambala, Dafulaimo, Kalgoshiabina. Sékou Touré avait, en 1958, osé proclamer immédiatement l'indépendance de son pays, 2 ans avant les autres colonies. Il n'y a pas de dignité sans liberté. Nous préférons la pauvreté dans la liberté à la richesse dans l'esclavage. Rien pas Sékou Touré a élu le 25 août 1958, avant le référendum. Le référendum qui era le 28 septembre 1958. Au cas ballon d'Aro dans les mots là. Mais avec une faute que les deux mitiés, c'est qu'on y va. Ouais, sur l'indépendance, il m'a dit, mon chama m'a appris qu'on a. Pays francophone, Frapingamana la m'a dit, Machima. Sékou Touré, follow de la indépendance, Frapiuna. Parce que Raboula, Fenyata 56, Maroc, Tunisie, Ntoulouma. Mais Frapinadi. Sékou Touré, follow de la indépendance demandée. À Kalaka, référendum non voté, à Kélé. Au palais territorial, avec une commande de Domi de Golignana. Avec une commande de Goli. C'est là qu'on a la main. Nous préférons la pauvreté dans la liberté à la richesse dans l'esclavage. Nous préférons la pauvreté dans la liberté à la richesse dans l'esclavage. Ambejamana Lamina, Yesachemina, Musho Senko, Nilquama Basite, above even Munch, even Munch, Katoribani Minchabado. Dofana Sambi Nani Wanga Presidana, Edward Dos Santos. Sam Samabala Fatu Ye Masone, Mason. Angola Presa Mimborai. Fatu Ye Masone. Fato Evelyn Dos Santos. Kaira kapo ala biseka yelama chamange yelama masaya ala de. Odo ni mami nyibugo. Ibole ba to be che ma do. Ni che do yide be tikal ba be odo. Ambe wa atu nabi. Ya ande. Ni mingoshi abeta nya fo joni. Batabi. Ni ye temingoshi yala otiki betakkan fadom ini watu ni menna ini joni do voilà tu me Ghana a indépendance le 6 mars 1957 où tu m'as le Gold Coast doude les ake Ghana e temin kasika bishi Kwame Nkrumah encore 2 minutes wolo la Sibiri Ashanti Kana Nkrumah encore yode à Bandera le 21 septembre 1909. À Sarah Bucarest le 26 avril 1972. Où il y a coup d'état Kala. Coup d'état Kera Bora et Kana Guinée fait. Sékou Touré fait autre atterrir. Sékou Touré est vice-président de la République de Guinée. Cancer d'estomac est amené à Tara Bucarest, à Sarah le 27 avril 1972. À Fatouye Noumouni, à Batmena fin de février. Kwame Nkrumah, Ghana président, follow. Jaja na fin février là pour na démé que président yogoy. Jaja Noumoudi, Noumouye président mais sur le Duna kono Kwame Nkrumah. Parce que Fatouye Noumouni. Chenin kulu manabo dinyumo wulu babidia ay ni fane kene tigi yo bala wartigi ya te da be da bo de la alaba di ma min gadai debe jo bala nga général
Aliko Dangote a bandera le 10 avril 1957 à Kano. A Fatoro Mohamed Dangote. A Fatoro ko Maïria Sanusi Dantanta. A Bengue de Wardama. Avec Wardama Toumami. Warin Tounye 1 574 630. A Tara 10 tonnes d'osan. Wari Wuli Tuko Flenye. Biale de Africain Benye Warla. Akana polo beta bi 13,5 milliards de dollars. Ko yeni de tutala tatala. Jekani wolobaga, chemani wolobaga, abe musude ngasita wolobaga mancha batani sege batani donjanko. Abakalada. Abakala. Yema mun. Rokia sama gende la kanimfoya. 1984. Nenga koso kasa ufranyonga. Kanga chokoroba ka waruta. Katanda Abidjan. Odo, c'est ce qu'on avait Samara Syria Abidjan. Radisson Tigi. Mimba Bolo Biakata 60 milliards. Aya Damne Samara Syria de la Abidjan 1984. Kabola Ka Liburu Pere, Liburu Kolo, Kar Rue Kono. 10 milliards Babulu. Milliards Tigi Tema, milliards Tigi Alade. Avec deux ballons Fantanyala. Naka do Fahera Kono. Dakambe. Dakambe. Mekelemba. Madame Wologam ya job. Ma dara min kama. Ube wole ko dakan. Oroki aikera tibabuye. Itiseka yelema. Ikera frafinye. Ibi yera jaya. Me ye frafinye. Ikajan. Ma tiseki surunya. Fonu ye muruta ki kantika no kera ibe toala. Isurunyana. Machine tiseki samaki ula uli. Ini fami wolola. Ni fantiseka yelamala. Ni ala tate fo saya. Ode dakan. Sino maoba voko glomina kabe ayabla ko dakan no teaching. Ni dakan no muna ayabla. Ote dakan ede. Aish. Dakan mi fami te yelama. Ala yi dachuko mi. Ubi ala ye ninge matiseka boy. Ode dakan. Sino hari fantanya ubabo dakan o teaching. Mado beke fantanya ibikla ka ke wartigi. Mado beke wartigi ibikla ka ke fantanya. Do te dakan. Dakan min tiseka yelama. Ala ka ko kofe matiseka yelama ode dakan. Latige Adaman jara ne ya ci ngo Adaman jara ta écouteur do sani ita to écouteur san do yi posi farakanga warbo mbado yi jugote ma ba bo bula Adaman jugote ni latige do latige ni dakante kile femi tuni kay ma donai ma ba fo latige do akorota La sona batala utambarido la sama PDG la Traoré ko yeninde jali so muso ay so kono na sona dro au de umbe baraka ama wala madam wala gami ya job atoko be kanga fo fi mo ama do manka me awa tigi donwa El Haji Sheikh Martal abatoko de ko Aisha Adam ale kɛra baara ɲini de y'a sina muso ye baara ɲini a bɛ tobili k'a ye o kan ka min kɛ a b'a kɛ ni Seyid o ye Sheikh Umaru wolo fa tɔgɔ ye a tɔgɔ ko Seyid dɔw b'a wele Seyidu mais a tɔgɔ de Seyid n'a n'a ka kɔɲɔmuso dalen bɛ so kɔnɔ a bɛ Aisha Adamu wele ko nani n ka tasale o y'a sɔrɔ karata de dulonnen bɛ da la a bɛ da in minɛ a t'u gêner san bɛna k'a sɔrɔ ye dugu bɛ jɛ k'a sɔrɔ a kɛlen bɛ ka karata minɛ pour fiɲɛ kana na karata bɔ Seyidi n'a ka kɔɲɔmuso da la ni dugu bɛ jɛ ni cɛkɔrɔba ko k'a bɛ bɔ a b'a fɔ jɔn bɛ yan a ko ne de don e m'a fɔ ne ka na n'i ka tasale ye kabiri su la hali b'e bɛ yan ko awɔ a bɛ bɔ a bɛ saliji ta o y'a sɔrɔ a ye ji sigi ɲɛgɛn kɔnɔ a bɛ t'o fana tasa daminɛ ni cɛ donna a bɛ bɔ san bɛna k'a sɔrɔ ye Sheikh Martal y'a ka talibew fara ɲɔgɔn kan a ko kuma bɛ n bolo bi k'a fɔ aw ye a ko cɛkɔrɔba bɛ kuma bi a ko ma wele basi la n y'a wele Aisha Adam ka ko de la Aisha Adam a ye dugawu k'a fara ne kan aw ka dugawu k'a ye ko Ala ka den bɔ a la min bɛ lakodɔn min bɛ cɛw dan o de ye Sheikh Martal ye
kɛlɛ wusulen a taara don degenbere kuluwo la a donnen u taara k'u bɛ taa minɛ u m'a sɔrɔ yen o y'a sɔrɔ a tununna o kɛra le 12 février 1864 hari sini a ma ye mun don a ba denkɛni forogow de bɛ kɛlɛ la kɛnɛma mɛ baw de bɛ kɛlɛ la sojuw la o denw bɛ denw da ni mun kɛra ko mun kɛra karisa ye a ka tile mɛnɛ na dɛ tile tɛ mɛnɛ maa ye o i ba de bɛ mɛnɛ ye kow ye nin de tu t'a la ta t'a la an baw sɔnna o an balimamusow a ye sɔn majɛ jaraw a ye sɔn muso ma da hayira kama muso dara ɲɛni de kama mɛ ɲɛni a bɛ bali la i bɛ lafiya sɔrɔ a kɔnɔ ka tila ka arijana sɔrɔ sini mɛ a b'i sen jukɔrɔ ni cɛ fɛn fɛn f'i ye sɔn n'a bagar'i ma i bolo da i kɔ la i kana makɛ ne jo t'a la yafa n ma n yafara walahi a ti den bɛɛ barika ma a bɛ dɔ b'a la fo mɔgɔw k'a fɔ asike f'a tun ka kɛ tan kabiri muso bɛ kɔnɔ ta kalo 9 a bɛ jigin cɛ bɛ gɔrɔndɔ tuma min ni den kulela bɔ ni den ye n tɔɔrɔ a bɛ t'i jɔ ni den f'a ka sinɔgɔ a bɛ taa na san a bɛ tasuma minɛ a bɛ daga sigi ni dumuni mɔna gonima a bɛ n'a sigi kɔrɔ n'a banna a bɛ tɛgɛ ko ji ni tasa ta ka taa ko su mana ko tugun a bɛ tasuma wɛrɛ dɔ ka dumuni tobi n'o k'i ma ko a barika o barika bɛ minɛ parce que a sɔrɔla ɲɛ gan kɔnɔ mɛ o b'a sɔrɔ i sɔnni cɛ ye dɛ o b'a sɔrɔ i m'i cɛ kɔli ta dɛ o b'a sɔrɔ i m'a fɔ i cɛ ma bɔnda la ayi maa n'i bɛ ko kɛ ala kama o ala kelen b'i denw barika fo maaw k'a fɔ f'a tun ka kɛ tan n'i k'a sɔrɔ fana y'i cɛ tɔɔrɔ ka tasuma kɛnɛ bila a kuncɛ la sufɛ a tɛ sunɔgɔ tuma min a bɛ birifini k'a kan wuli i bɛ se nin na o ne k'i ka wari di ne ma mɛ sisan e m'i ban cɛ kolon in dalen lajɛ ayiwa fadenw taara k'e dan e den bɛ kɛ te wulila de u bɛ barada sigi a kun na k'a taa kɔfɛla la ka meko bila a da la taa dɔ ka so da yira na ne ni ala cɛ walahi a bɛ kɛ kunanjɛ ta ye don o don dugu mana jɛ kunanjɛ bɛ tugu misiw kɔ wula mana se kunanjɛ bɛ taa ka ɲaga la misitigi bɛ taa n'a ka misi a ta tɛ misi ye jɔ bala fo nin yɔrɔ ka faamu adamaden ka baara maa fa t'i don arijana i ba t'i don arijana i fa ka ɲumanya t'i don arijana a bɛ mako ɲɛ i ye dunan kɔnɔ mɛ lahara o ye ni ala cɛ de i ni ala cɛ mori t'i don ɲɛma t'i don kalon don arijana tile bɛ kotigi de bolo i ye min kɛ a b'i sara o de la o don fa b'a yɛrɛ ɲini ba b'a yɛrɛ ɲini i ka morikɛ yɛrɛ b'a yɛrɛ ɲini o don an bɛ wansa fɔ torokɔrɔ garantigi bugu malajotigiw don wansa n b'aw fo n terikɛ a ye taa n'a ye dɔrɔn tant que an bɛ taa an setɔ don an m'a ye denw bɛ kule maaw la maaw bɛ kule maaw la gansan tɛ ba ka baara don madame Wolagɛm dalen bɛ Lafiyabugu a bɛ jala dɔ a denw na ka hɛrɛ kɛ walidenw ye ala b'i to ten abada i denw da de bɛ ngɔlɔn kan i k'i walidenw da musi kan i ko wali i denw jɛ dumuni na k'a don walidenw da ala bɛ sanu galama don i den da bilahi talahi Thomas Sankara ba tɔgɔ de Marguerite n'a taara forontobani n'a feere a bɛ n'i biri a cɛ kɔrɔ de ne ye nin de sɔrɔ a filɛ cɛkɔrɔba bɛ dɔw ta la k'a fara nasɔngɔ kan u ye den ta in nabalo ten de président bɔra a den na Thomas Sankara l'homme du 21 décembre 1949 à Yako Joseph de Marguerite de Philippe Auguste fa Mariam Sereme cɛ san 30 ni kɔ saya kɔfɛ a tɔgɔ bɛ kan ka fɔ mun na kɛwale ni jigo jigo tɛ jamana o jamana dangalen don e m'an ka gardiennage mɔgɔ n'o sécuricom maɲumatɔ dan don papier kan 240 230 u bɛ min d'u ma 6000 800 1000 o jamana bɛ taa ɲɛ cogo di e bɛ faden sago wari dun na ka balo hadamadenw na ka balo fantanw na o de y'an se nin kɔlɔn in kɔnɔ yan an bɛ gɛlɛya ala tɛ dɛ Mahamadu tɛ salala an yɛrɛ de don hinɛ tɛ jamana min na faama tɛ hinɛ fantan na fantan dawuro tɛ jamana min na o jamana ta tiɲɛnen don ko ne ko ten
hari sube dala sana pereje la sana kaburu Gabriel Touré yanakata dinga kono o climatiseur tienendo san joli an b'a kuma la a dɛsɛra ka dilan e ni ala cɛ 100 millions t'o dilan mais n'a fɔra sisan ko mɔgɔ mako bɛ bu a la bɔbarabɔlaw bɛ taa 50 millions 30 millions d'olu ma ou bien ka wari kɛ bɔrɔ kɔnɔ ka taa di mɔgɔ ma k'o ka duwawu kɛ jamana ye duwawu kɛyɔrɔ dɔnnen don misiri de don duwawu kɛyɔrɔ dɔnnen don fantanw de don ni ye million kɛmɛ ta ka 20,000 kɛ enveloppe kɔnɔ minuit ka don Gabriel Touré kɔnɔ plongé banabagatɔ minnu dalen don n ye nin d'aw ma ala kama n ye nin d'aw ma ala kama a ye duwawu kɛ n ye walahi ala b'o duwawu jaabi walahi ka ko kɛ yɛrɛ yira tɛ dɛ k'a kɛ ala kama dogo la bilahi ala b'a jaabi jamana in bɛ fasan dingɛ de kɔnɔ avion mana san o bɛ taa kɛrɛ kan o b'a fɔ woyi o ye ne sɛgɛnnen don n tɛ se ka pan mobili kura mana yira n na 50 taara ala ka taa ko carton don k'a tɛ se ka fɛn ɲɛ o tuma minnu bɛ taa san u bɛ taa san tuma min u tun bɛ cogo di u tun bɛ cogo di u tun bɛ cogo di minnu bɛ taa san yala u bɛ taa san o tuma u tun bɛ cogo di u tun tɛ maaya kɔnɔ wa u bɛ mun de bi avion sanna o ko o dalen b'a disi kan jo bala mobiliw taara san u y'a yira n na 22 ni fɛnw na i bɛ k'a yɛrɛ hɛ n ye nin san nin bɔra Mali wari la mais a bɔra Mali wari la 50 bɔra la o don na u ye communiqué passé ko 50 kan ka segin k'a man ɲi a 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 man ɲi o ye tugu de ye kelen man ɲi filanan man ɲi sabanan man ɲi e o tuma mun don an sera ka tiɲɛ fɔ sa kaso tɛ foyi ye anw ɲɛna ne m'a fɔ ne ni i bɛ k'a n'a tɔw fɛn fɛn bɛ yen san 60 san 70 bonisi de don sinon ala tilala ka baara la a ma lɛtiri de d'a ma fɔlɔ e ka siran ala ɲɛ k'i ɲɛ don hadamaden na k'o ye faama ye faama jumɛn faama min bɛ bana faama min bɛ taa yɛrɛ furakɛ docteur min bɛ yen o b'a furakɛ jo bala o bɛ sa e bɛ sa se t'o ye se bɛ min ye i tɛ tugu o la an bɛɛ tora natadenya la maaw nɔfɛ n'an min y'a la a bɛ ta bi a bɛ cogo di bɛɛ y'i kɛ kuŋɛ a bɛ komi n'i ye turu fili gabakurun fili turuw ma baji la bɛɛ y'i makun parce que n'i y'a ye i bɛ maa min dɛmɛ i ɲɛ b'a la ni k'a sɔrɔ a bɛ ko de la e yɛrɛ min b'a dɛmɛ e y'i lafiɲɛ n ye 100 paye o don na n k'a kɛra cogo di k'i ma ale tɛ kuma na k'ale découragera n k'a ye nin fɛ yen a mɛnna o e bɛ décourager an tɛ décourager ayi Laji Keita an bɛ nin kɛlɛ kɛ fo ni ala sera an ma don min sabu an m'a kɛ an intérêt kama an m'a kɛ maaw k'a dɔn an ye yɛrɛ mais tant que sɔrɔdasiw m'a fɔ alhamdulilayi Mali fantanw ko Bugula a ka ɲi jamana ka ɲi an ta ma kun kaso tɛ dɛ yan ye kaso ye wa a tɛ mɛn yɛrɛ banjugu bɛ bɔ a bɛ bɔ kɛ a bɛ sa kaso la a bɛ bɔ n'a bɔra a ma ban minnu bɛ yen n'u bɔra a ma ban mais ala ka kaso bɛ yen k'i da i kɛrɛ kan n'i y'a mɛn a ye n kɛrɛ yɛlɛma n bɛ n da n kɛrɛ yɔrɔ kan i bɛ bolo ɲuman de bolo biriki dalen b'i kan yɛlɛma kuma bɛ fɔ ye yan maa kan ka siran o don ye i ka maaw to yen maa ka siran o don ye i ka mɔgɔw to yen an bɛ CDR cɛ n'a muso bɛɛ lajɛ ka guide suprême de la jeunesse k'a fo k'an kɔrɔkɛ n dɔgɔnin walasi n'u Togo dɔngɔnɔw ka yɛrɛ wolo k'a fo. Bouboula, tu nous donnes la force de vivre. Nɛgɛ karafe juru bɛ bolibanakaw ka dangele DJ Sari l'homme fort kabako de la technique. Dongomani bebe dongobo kabako fanta bebe dongobo anda to adama kabarigada fama alaye Bubula bebe dongobo kabako bubu bebe dongobo ita to alama kabarigada fama Kabarigada Johnny nye kabarigada iwolo fa bere barigada Johnny nye kabarigada iwolo na bere barigada Johnny nye kabarigada fanu kuluye
barikada Johnny Nyeka barikada idia ye moye bubula baby togo fo frequency tura baby togo fo ita do alama barikada famala ye Bubula ni jama yeto gode fo paralala ni era to ma fo ofane paralala frequency turada gelelo awulila bubula nere wolo fa beredo awulila wari bora wari bora wari bora wari bora wari bora wari bora gentil. Johnny Benita do Benita munungala bolo bubula. Fanta to mani medakana. Bubula ifana medakana. Daga satena kante karaba bubula wililla tugudinde bubula awari bubula don't they want you man don't believe bubula nina na tunga kono nikanye ibe wolo fa bere zoro tunga na ka wolo na bere zoro tunga na tunga mala belo bote nyuma bubula fata dugo mani do abokene dugo nana azudan yarela ya nani daga me yala la daga jugute nana yarela ya polela do haya juruzuma obedia nyefene ne bora yarela gonona ya ne bara polo yoro odola polo ne bara damine bubula wilila tuguninde wari bora de wari bora de wari bora tugu wari bora tugu wari Bouboula, tu nous donnes la... Restez connectés tous les dimanches avec Bouboula le premier. Bouboula le premier. Bouboula le premier. Le défenseur de peuple opprimé. Bouboula, tu nous donnes la force de vivre. Katudo sansara kono Kidal, qui venga armée là. Menga Jamana kono un pays souverain. Mouribo de indépendant le 27 septembre 1960. N'yebe armée étrangère wala la obekanga Mali wala udanda. Katudo sansara kono Kidal, qui doit dala. Ubeta marfati bulu. Kuye marfato gaoda après lube tu soroy. Mfa duguka. Maliba. Ne fa duguka ese ne ni balo kakantu ba ko na re ambe tamala me ambe salenu wallahi ara kapima malien bi ibe molo ya nai un pays souverain Modibo Keita 1,98 ba Fatma D Daba Keita D Kamali dapalen to ambulo Musa Traoré ka dapalen atete Alpha Ulu ka dapalen to ambulo bi ne b'a fait katanga dugu dola Kidal ne ti se kata faut pays étranger de kana sanga comme konyo muso nkurule me mobili kono be kanga tani
katambla sanzana kono bu jondala nfa dugu kono jamana kelen voye ka kerai jamana kelen voye RDC gar kerai Zaire wero mulesi Zaire République démocratique du Congo uye buna gana mine ka goma mine kabila petini wulila katabali gusi na utende mabo uya de mai jamana imbe récupérer ka duma ka goma libéré ka buna gama libéré tara sorasu anyu ni ka ku tara do me mali drapo wulila udona kangono mali drapo wulila wa mali drapo yu kumbe wa sam sama bale ame nyena maya de la ni mabo me an sale ma am fadugula adamanjara wallahi le mali a été humilié ne ka jamana la ne ti se ka munumunu ne ba be ka tanga dugu dola ne ti se ka ta fo soldats étrangers minu nana ne deme olu de ka ne konyo muso senze ka tambla kangono sangara ko c'est un ibolo ka kantugu on sale ne do ambe kumala toro c'est une honte nationale kone koti kele kanga ke nunu de lao mais français ka boyande français ka keta pitri patara popapu français de tare avion kolon sangana na ya français de tara ni blende nunu sangana nu ya français de 1 milliard et quelques douze akmaki nu wulila arasa esrabla esrabla ke ama srabla da inga nya jamana na polola kongai ngo waya kwa nyuma ya be fota me ya na kana utunga me amani yede au bebe bolola jamana na polo de au be fembe be kanga nyuma ya ke sa wallahi abebe bolola jamana na polo de la e de la kame maki kulubali yere wolo di fantan ka maki kulubali ani interka nanda ka uli kiri Mohamed Draman Traoré e de la kame ko maki yeni ngewa ale jamana na polo haramun c'est sacré ibla la mission de la quai ni taramimbe fo iko fe ode ayere mais jamana le karsa kan ibe ka kan bubu beta akeda ta wai mais yanu kana dun mobe nye jamana nyumande la pour ka yanu kana mimbe kanga boka warke boro kono tuntuke fembe be fula jamana ina be kalo angon be kumala doro kan da ko bo perele la sino an su de takama todo jamana kono ifa jamana mali indépendance mo do keita de gol ko kelenema akoni men kunwuli meto la jembe ula jede njole mais ni me la jembe kumbri ça c'est la grandeur de l'homme, la dignité de l'homme, le panafricanisme de l'homme. L'homme du 4 juin 1915 Dabadeni Hatmatadi Masira Modi Masira de Dabasoro Daba Bangira 1885 à Fatura 1965 Aban Konori Abangon Amata Université là Amata Sorbonne mais Nyanga Jamana don Kadona Kali Wallahi Nine Blala Jamana Yuna Dongodu har nimbalma ya du ka jamana na fulu du itate mi ni ma do kasola ala kantachi mbalma direti ni be kono kele ka jamana na fulu du ni mi do kasola sans pren kan kunchi aya fama nyankali aya fama ne ka to do kasola ko le jamana na fulu du ne reta ba duna yot mala tewo nse ala mawa jamana imbe fasan dinge do kono wallahi akade be kanga jamana ina seki ko fe haro rona ya seder mo tara furata kata di Gabriel Touré la zevil hani ni lu ibaro ni e kalu atete bora fangala me ay ni te fla daile orona plus d'un milliard et quelque Monaco de a daile abe Luxembourg la ale bora fangala sabe san wulo la bo aw min bala aw desara ka dla min bora la be kanga jamana ma ko dla arabi ala jedur ni koy be meri jamana na kuma lo lay ba ko dusu kasi ki fa me ta ke mai ba ke ala de kama am te sarani ni na dugu kulo inga ngwa ala ta ko min be o bla kana alfa ya ba ku ya te kala si alfa ya ta kambana fa asoe 5 minutes ya me telephone na bla mo gol sabakado
Président ni tun ye Bubula ka kutuba ye. Allo. Salam alaikum. Wal. Falilalu. Ne ye bara fɔlɔ. Kalo fila bɛ dafa yɔrɔ min na. Maaw kɛra fanda fɛ u bɛ yala ne ka yɔrɔ ɲini. Nka Bubula ye bara ma kɛ dafa ɲɛɲɛ. N ye n yɛrɛ ɲini o bɛ ni daka. Ne ye jɔnni wele. Ne ye Bubula bɔ ni ne de wele Bubula. N ne fa ne bɛ baara kɔnɔna na. Sira da yɔrɔ baara kɔnɔna na. N tɛ se ka o supporter. Bubula ko ma a ko baasi tɛ n de. E bɛ daga n bolo. Lamɛnbaa jamalu yo bɛɛ bɛ daga n bolo Bubula. Bubula koma abo avanta ko baasi tɛ. I jija fɔlɔ I ka arajo wɛrɛ ɲini. N'i y'o sɔrɔ tuma na min na I ka bɔ n ko Bubula ma n ko n tɛ se. Ala ye n kɛ bamaden ye. Ni ne sɔnni bolo Ala ni ne ka hɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ni arajo fila la a ɲɛsin fanta ma n ka taa émission lamɛn. Ne ti a bɛ nka fɛnɛ ma diya ye I ka fanta labila n bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ ɲini. Ne ye baara dabɔ kalo kelen bɛ dafa tuma na min na Mande masa ko a ko fanta wa tɛ sa la wa n t'a kalan. Nka n'i ye n juguya o jaabi fɛnɛ bɛ Ala bolo. Su ko ni dugusajɛ cɛ o tigi y'a ka minɛn ta ka arajo bila tilegan dɛrɛdɛrɛ fɛ a kɛra Ala ɲɛ. Bubula tɔɔrɔ bɛ mɔgɔ caman na I ma kariya. Falilalu balimamusow bɛ baroda la wa a tulo bɛ n na. Restez connectés tous les dimanches avec Bubula le premier. Bubula! On est bien inoka obaro Zakala. Okeneka. Nangamade, Adouawude, Abaregade. Bubula, tu nous donnes la force de vivre. Minye bonisouye anyambulo manabo au lieu de mami sorani. Nouveauté, exclusivité avec Bubula le premier. L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère. La patrouille la mort. La patrouille la mort. Merci camarade.
La sanani ngane na bize jeli ne ngoro sangarana mate kuna na kauka shobora fragmado sine kuna e korona ne bama ambal ala ko Cheikh Oumar Dia Barmasi di Jampong Baraga jangan lupa Madam Kono Masangari ka bhuli beanu Koroke national madu kona ka bhuli bean President Tomani jagite mbafu Atenga de awo toko dana maba Temeni Atenga Ode ayo toko dana maba kalama maude intakato bitigi nindala ki toko darabi kasi ni maga koye ninde sisa ni metoko manani ne mulo sisa komani jagija barka akonye to din toko da ndenge din toko da ya passe pendant fait afuka fortune ne garbo kene ka toko dane la kadirani to mani jakija barka ala kanto nyoy ni toko la harama ta kala ma muso ta kala manga ka ko be ka badone boy baga to na na boy ki toko darabi to mani toko danga dirani kaniche au be nyogonye la di ko ma to be nyogonye do bate kele ya do bala boy Amadou Toumani Touré, le 4 novembre 1948, à Sarapilki, novembre 2020. Unana Khalifa Jiraka Masegu. Oya soro pamananya yesebe ko etlonte ngani tlokera sebe etlo bidiade tlonga mane sebe edo modo tlo bidia ngana tora tlolate abigefu ye pamananga ye bonya kanlade kambonya kanson Sefawari, oui, 190 milliards de dollars. A fatto con le carte malla fo ka wale ɲuman dɔn an b'a fɔ aw bisimila kɛnɛ kan. Nin ye Zakala Club daminɛnen mɔgɔ min taara kunbɛn o mɔgɔ y'a Kebevara den naani na o tɔgɔ Ernest Ouaji ka y'a Kebevara Ernest
Bouboula, tu nous donnes la force de vie. Restez connectés tous les dimanches avec Bouboula le premier. Bouboula le premier, le défenseur de peuple premier. Voilà, Nintuye Sofa et Sofa de la République. Ambou Foku Walingmandon, Oué Ramsès, Ani Marcel Soumi, Ani Rashbach, Ani Alou Keita Nou, Ambou Foku Walingmandon, Kafaso do Nimayala. Amena Mohamed Tabiale, Troko Ernesto Che Guevara. Parce qu'il y a le 8 octobre 1967 à 13h10. Ernesto Che Guevara, à Bangra le 14 juin 1928, où il y a le 8 octobre 1967 à 13h10, soldat bolivien Ani CIA, au lieu de Amine Kafara, à Kera Yorom, à Kera petite école du village, au Bayorom, Iweleko Ugira, à Fatoko Ernest Che Guevara Lynch, à Batoko Celia de la Serna, à Moussofolo, Otoko, à Moussofla de Vrou, Folo. Marié 2 fois. Tout d'abord, Folo autour de Ilda Dea de 1955 à table 58. À la bana au Furusa, au Dengelen Sorai, au de Toko Elda Béatrice. Moussoflana yo Furu autour de Elda Mars, au Kibanien, au Denani Sorai. Denfolo autour de Elda Che Guevara. Denflana autour de Camilo Guevara. Densabana autour de Celia Guevara. Denanina autour Ernesto Che Guevara. Ils sont rentrés au Donakiba le 1er janvier 1959. Mon bisegini flagueros au lieu de Dona, Fidel Castro Tumbala, na Doronino et Raoul Castro. À Keramini de l'industrie, 4 février 61. À Cap voyagé Kera Africono, janvier, le 15 janvier, Katabla le 15 mars 65. À Tara Dougoumluna, au Chine, Congo, Brazza, Guinée, Ghana, Daoumé, Tanzanie, Égypte, Algérie, à Labana, Kana, Havane, au Kara, le 15 mars 65. 1er avril 1965, à lettre d'Osseme, Katia D, Ana Moussouma, Ane Fidel Castro, Kaleba, Ninika, Fo, Abeta, Congo, à Tadona, Bességuin, c'est dans ce pays qu'il apprendra la mort de sa mère. Au Wakatikele, de la Tale, Congo, Ayame, Kafoka, Bafatoura, Anana Malila, le 26 décembre 64. Moromintara Kumbe, au dos, aéroport be Amdalaide, Madara Keita, Mamadou Av, Hawa Keita, Utara Kumbe aéroport Amdalaila. A lettre 7 Kati Che Guevara, au Kera mars 65. Mais Che Guevara, à la biographie Kachanini au Kosovo, mais en banda douala. À la Bissaka Kola, Kadhafi Fana, où il y a le 20 octobre 2011. Kadhafi est joint à Bangra le 19 juin 1942, à Kera Sirt. A Fatoko Mohamed Abdul Salam Abou Miyar, a Batoko Aïcha Ben Miral, a Demuso Saba, Dintekele, Demfolo Otoko Salama, a Zarna Soro, Kayatiga Soro, Kadhafi Resoro, a Din, Kadhafi et Din Segin Soro, a Moussofolo, Otoko Fatia El Nouri, a Yofrusa 70, a Dengelen Soro, Ode Mohamed et Ode a Demfolo, a Moussoflanan Fru, Otoko Safia Farkas, Ayo from 1971. Kadhafi era 2 minutes balolo nembi. Mohamed allait Bangra 1970. Saif el-Islam allait Bangra le 25 juin 1972. Saadi allait Bangra le 25 mai 1973. Hannibal allait Bangra 1976. Aïcha allait Bangra 1967. Donc Nindendamado de Kadhafi 2 minutes balolo nembi. Mohamed B. Saif el-Islam B. Saadi B. Hannibal B, Aïcha B. Aïe Densegin de Soro, Demsokele, do 2 minutes balolene Mumbora Koufouye, Mohamed Balolendo, Saif el-Islam, Ale Balolendo, Sadi, Balontanai, au Balolendo, Hannibal, au Balolendo, Aïcha, au Balolendo. Bouboula. Abena Fangala Toumami le 1er septembre 69, Libye budget 480 milliards de dinars, avec 291 milliards d'euros.
Sefawari, ouais, 190 milliards de francs CFA. Avec ben 291 millions d'euros. Sefawari, 190 milliards de francs CFA. Kadafima Daouma, 2011, avec Tatumami, budget 22 milliards d'euros. Avec 14 000 milliards bataninani. Or qu'Abena Fangala, le 1er septembre 1969, au cas budget tu es milliard keme, en milliard bikononton. Mais Kadhafi Beta Tumami 2011, ou Bafaka Tumami, Libye budget tu es milliard battant en inanina. Aye na folo minto na marale me koka, milliard keme en milliard biwulun la dollar wari. Mogo minye Kadhafi labo, ou kono Tumami kabe tunnel ko, mogo minya labo, a toko de ko Maman Saban, avec Samouani Flala, Wakatila, étudiant tundo électricité, à tous mes rébellions, à l'eau des rébellions que Kadhafi Kamakaboué, où il y a un mois de juillet 2012, Katana et Baniwal, où il y a Broka, Brokosobe, à Banana, à Klebu Duru Noron, ou à Yokubolo, à Banané, ou Labana, à Blale, ou Tarana et Franci, à Sarah le 25 septembre 2012, à Kera, mardi Dauphin. Ni Kadhafi ka histoire ni doye sabula ni min jate mine kata Kadhafi lao où y a le 20 octobre 2011 Che Guevara où y a le 8 octobre 1967 Thomas Sankara où y a le 15 octobre 1987 donc où ben on sur le mois d'octobre la révolutionnaire Bilibili Basabain Hawaii betani Ambe Salim Koulibaly fo nous ba wole ko gorgi ale be maison de la presse la so mada ina nana banyamba fo ka walimando Salim Koulibaly nous bi wole gorgi ne be maison de la presse la ambi fo ki walimando Kaduni Keme, Kaboni Miliari Chamani, Nete Bamakokae, Ngwara Sido Jarami Bananzando, Gane Sigine Biagala Kuchala, Alami Badinya, Baki Anisiya, Alaponi Badinya Tugubabi Tugu, Gani Badinya Tigababi together. Bouboula, tu nous donnes la force de vivre. Amena Fendita Sisa, oui, Thomas Sankara, amena l'État. Kaka biographie doni fawye kamalingoro tundo Thomas Sankara nyogoma na Afrique kono ere nebulu anyogoma na Afrique kono kabira Afrique dara ne ma Thomas Sankara nyogoye ni ya soro yoro dola bi dan yoro dola donc Thomas Sankara amba fe ka doni fa kambi sabula ka anniversaire kera ni ma fili Rabado le 15 de uya fa Burkina donc amba fe ka doni na me Thomas Sankara la Alain Foucault lebe RFI la Radio France Internationale o émission tangue Thomas Sankara kan se ga belame na kumbaba o ambe o lame nerebe mindo Thomas Sankara kan betla kan da dola ambe tani Thomas Sankara. Il ne sera resté que 4 ans à la tête de son pays. Et pourtant près de 3 décennies après, ses compatriotes, mais également la jeunesse africaine dans son écrasante majorité, et même certains leaders d'Amérique latine le considèrent encore comme l'un des personnages les plus marquants de l'histoire du XXe siècle. L'évocation de son seul nom suscite encore et toujours beaucoup de passion. Beaucoup le perçoivent comme le symbole de la lutte contre le néocolonialisme, ou encore le retour à l'authenticité, la vraie. Thomas Sankara. En 20 ans d'existence, jamais vous, auditeurs, n'aviez tant réclamé le portrait d'un personnage. Voici l'histoire du capitaine Thomas Sankara.
La révolution est victoire. L'échec appartient à la réaction et à la contre-révolution. Camarades, l'impérialisme, le néocolonialisme, les élèves réactionnaires, les élèves indisciplinés et paresseux, les professeurs carents, les vomissures de la contre-révolution, les vipères qui s'infiltrent dans nos écoles, les pentades orgueilleuses, les hiboux au regard fuyant, Bouboula, l'anarcho-syndicalisme, la petite bourgeoisie affolée, à bas. Merci camarades. Je viens à cette 39e session vous parler au nom d'un peuple qui, sur la terre de ses ancêtres, a choisi dorénavant de s'affirmer et de s'assumer dans son histoire, dans ses aspects positifs. Né Thomas Sankara, Nations Unies, le 4 octobre 1984. Je viens ici enfin, mandaté par le Conseil national de la révolution du Burkina Faso, pour exprimer les vues de mon peuple concernant les problèmes inscrits à l'ordre du jour et qui constituent la trame tragique des événements qui fissurent douloureusement les fondements du monde en cette fin du XXe siècle. Un monde où l'humanité est transformée en cirque, déchiré par les luttes entre les grands et les semi-grands, battu par les bandes armées, soumises aux violences et aux pillages. Un monde où des nations, se soustrayant à la juridiction internationale, commandent des groupes de hors-la-loi vivant de rapines et organisant d'ignobles trafics de fusils à la main. Ce 14 octobre 1984, les grands dirigeants du monde découvrent à l'occasion de cette 39e session de l'Assemblée générale des Nations Unies le révolutionnaire qui, depuis un an exactement qu'il a pris les rênes de son pays, petit territoire d'Afrique de l'Ouest, jusque-là difficilement localisable sur une carte, multiplie les actions d'éclat, bouscule les habitudes, instaure une nouvelle approche de la relation Nord-Sud. Le capitaine Thomas Sankara qui n'hésite plus à s'attaquer à certains tabous, à certaines résolutions que n'osaient pas dénoncer les dirigeants africains. Permettez-moi, vous qui m'écoutez, quand je le dis, je ne parle pas seulement au nom du Burkina Faso, tant aimé, mais également au nom de tous ceux qui ont mal quelque part. Je parle au nom de ces millions d'êtres qui sont dans les ghettos, parce qu'ils ont la peau noire, ou qu'ils sont de cultures différentes et qui bénéficient d'un statut à peine supérieur à celui d'un animal. Je souffre au nom des Indiens massacrés, écrasés, humiliés et confinés depuis des siècles dans des réserves, afin qu'ils n'espèrent à aucun droit et que leur culture ne puisse s'enrichir en convolant en noces heureuses au contact d'autres cultures, y compris celle de l'envahisseur. Je m'exclame au nom des chômeurs d'un système structurellement injuste et conjoncturellement désaxé, réduit à ne percevoir de la vie que le reflet de celle des plus nantis. Je parle au nom des femmes du monde entier qui souffrent d'un système d'exploitation imposé par les mâles. En ce qui nous concerne, nous sommes prêts à accueillir toutes les suggestions du monde entier nous permettant de parvenir à l'épanouissement total de la femme burkinabé. En retour, nous donnons en partage à tous les pays l'expérience positive que nous entreprenons avec des femmes désormais présentes à tous les échelons de l'appareil d'État et de la vie sociale au Burkina Faso. L'insolence, la provocation vis-à-vis de l'hôte américain ne s'arrête pas là.
Après un discours fleuve où il s'attaque pêle-mêle à l'impérialisme, à la colonisation, au trafic d'armes, à la politique raciste sud-africaine et à ses soutiens, où il dénonce les incohérences des traditionnels riches donneurs de leçons, il s'attaque à un autre sujet qui divise. Un sujet auquel ne se risquent pas souvent les dirigeants du Sud, Israël et la situation de la Palestine. Mais la recherche de la paix va de pair avec l'application ferme du droit des pays à l'indépendance. Sur ce point, le palmarès le plus impitoyable, le plus pitoyable, le plus lamentable, oui, le plus lamentable est détenu au Moyen-Orient en termes d'arrogance, d'insolence et d'incroyable entêtement d'un petit pays, Israël, qui, depuis plus de 20 ans, avec l'inqualifiable complicité de son puissant protecteur, les États-Unis d'Amérique, continue à défier la communauté internationale au mépris d'une histoire qui, hier encore, désignait chaque juif à l'horreur des fours crématoires. Israël en arrive à infliger à d'autres ce qui fut son propre calvaire. En tout état de cause, Israël, dont nous aimons le peuple pour son courage et ses sacrifices d'hier, doit savoir que les conditions de sa propre quiétude ne résident que dans sa puissance militaire financée par l'extérieur. Israël doit commencer à apprendre à devenir une nation comme les autres nations parmi les autres. Pour l'heure, nous tenons à affirmer, du haut de cette tribune, notre solidarité militante et agissante à l'endroit des combattants, femmes et hommes de ce peuple merveilleux de la Palestine. Si certains au sein de cette assemblée de la Tour de Verre de Manhattan font la grimace, Thomas Sankara, lui, est heureux. Même s'il sait qu'il s'attaque à plus fort que lui, même s'il sait qu'il n'est, comme on dit dans la forêt équatoriale, qu'une mouche sur la queue d'un éléphant, il a le sentiment ce jour-là d'avoir dit tout haut ce que pensent les 100 voix dont il se veut désormais l'un des porte-paroles. Il a l'intention de dénoncer partout où il le peut l'impérialisme et le néocolonialisme. L'impérialisme, le néocolonialisme, le racisme, le fantochisme, gloire, dignité, pouvoir, la patrie ou la mort, la patrie ou la mort. Merci camarades. Déjà que quelques jours plus tôt, bousculant toutes les règles diplomatiques, il s'est rendu dans le mythique quartier noir de Harlem pour rencontrer les communautés africaines, mais également les populations afro-américaines. Un événement exceptionnel aux États-Unis où jusque-là, les autorités s'étaient employées pour empêcher les leaders africains d'aller à la rencontre de la communauté de Harlem. Ce 3 octobre 1984, à Downtown, la salle Harriet Tubman est pleine à craquer pour écouter le politicien qui, pendant plus d'une heure, va tenir son public en haleine. Il suggère même dans son discours enflammé, ponctué de « yes »,« right »,« it's true » et même de pleurs, des orientations de vote. Nous devons mener le combat qui nous soustraira à la domination des autres hommes et à leur oppression. We have to lead the struggle to free ourselves. Thomas Sankara ko a taara Harlem n'o tɔgɔ fɔra dɔrɔn farafinw ka yɔrɔ min bɛ États-Unis a ye discours ta a ye kuma ta a ko an farafinw an ka kan ka da la k'a fɔ an ka farafinya a ka d'an ye an fierté b'an na n'a ye an ka bila an kun na k'a fɔ tubabuw man kan k'an dominer. And other people, certains noirs ont peur. A ko farafin dɔw bɛ yen k'olu bɛ siran. S'inféoder aux blancs, some black. O de la olu yɛrɛ y'i yɛrɛ di tubabuw ma. Scared and are dogging before the white men. Il faut les dénoncer, il faut les combattre. Aw ka kan k'o fɔ, aw ka kan k'olu mabaw la. Denounce them and fight them. Nous devons être fiers d'être noirs. An kan ka content parce que Ala y'an kɛ farafin ye. To be black. Souvenez-vous, il y a beaucoup de ces hommes politiques qui ne pensent aux noirs qu'à la veille des élections. Aw ka kan ka bila aw kun na k'a fɔ politicien ninnu ni élection de sera u hakili bɛ jigin aw la k'aw farafinw na pour aw bɛ se ka vote ye cogo min. Politicians, we think about black people only
the day before election. Le public de Harlem est conquis et certains éclatent en sanglots lorsqu'ils s'exclament et annoncent que tout président africain qui vient aux États-Unis devrait d'abord passer par Harlem. Parce que notre Maison Blanche se trouve dans le Harlem noir. Anga Maison Blanche est mis Amérique président be palais mingono bo de wele Maison Blanche. Akwanga anga blankuna anga Maison Blanche te yoro wara koi anga Maison Blanche ya auka yoro de no ye Harlem. And I will repeat myself, my White House is in the Black Harlem. la jeunesse africaine, elle aussi, est sous le charme devant tous ces coups d'éclat, toutes ces sorties qui tranchent singulièrement avec les discours plutôt lisses et polissés que servent traditionnellement leurs dirigeants. Qui est ce jeune capitaine en treillis et béret rouge qui bouscule ainsi les habitudes et qui, quelques mois plus tôt, a sévèrement tensé le président François Mitterrand d'avoir reçu à Paris le président sud-africain Peter Botha? Qui est ce jeune homme de 35 ans qui intéresse de plus en plus les services de renseignements occidentaux et qui donne un nom à un pays jusque-là peu connu du grand public? L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère. Thomas Sankara, abora kakakumala mesisa. Ameni bela joy Thomas Sankara. Thomas Sankara borami munde la nin chenkera nin chogoyala. Nere be mindo ala mena damado fawye. Thomas Sankara, togoyere Thomas Isidore Sankara. Thomas Isidore Noël Sankara, ode a togoyere. A bankera 21 décembre 1949 a kɛra Yako u y'a faga Alamusa kalo tile 15 octobre san 1977 a kɛra Alamusa dɔ fɛ a kɛra 17h tuma a kɛra yɔrɔ min u b'a wele ko Conseil de l'Entente o bɛ Haute-Volta a fa tɔgɔ Joseph Sankara o tun ye ancien combattant ye prisonnier de guerre de la deuxième guerre mondiale a fa ye deuxième guerre mondiale kɛ u y'a minɛ yɛrɛ a ba tɔgɔ Marguerite o tun bɛ forontobani feere a muso tɔgɔ ko Mariam Sankara a ye den 2 sɔrɔ kelen o tɔgɔ Philippe filanan o tɔgɔ Auguste a y'a ka duguma école n'u b'a wele ko étude primaire a y'o daminɛ dugu min bɛ yen u b'a wele ko Kaya a bɔra Kaya ka na Wagadugu a donna yɔrɔ min a taara l'enseignement secondaire la a labanna ka taa Prytanée militaire de Kadiogo 1966 Sangoulé Lamizana o sigira o ye Maurice Yamego Boy ale sigira o nɔ la o don Sankara bɛ san 16 la k'a to san 19 a bɔra Haute-Volta k'i tilen ka taa Antsirabe o bɛ Madagascar a taara l'Académie militaire d'Antsirabe Madagascar a taara o la 1970 a taara ka formation kɛ Sankara yɛrɛ a commencera k'i occuper politique la hasard de l'histoire 1972 révolution dɔ kɛra Madagascar o y'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ yen l'armée sɔrɔdasiw min bɛ Madagascar olu ye fanga ta ka to yen 1974 koba dɔ kɛra Mali ni Burkina cɛ n'u b'a wele ko la guerre entre le Mali et la Haute-Volta u tun bɛ kɛlɛ la Bandagachère la o janya ye kilomètre 160 a panpara ye 160 km carrés 20 km de large u tun bɛ kɛlɛ la o guerre daminɛna 74 Sankara a ka troupe u labana ka taa u y'ale bila u ɲɛmaya la a taara armée malienne a y'o attaqué a kɛra yɔrɔ min u b'a wele ko secteur de Mar de Soum o bannen kɔ a ye tɔgɔba sɔrɔ a kɛra popularité ba sɔrɔ l'armée dara la n'a bilala ko ɲɛ o bɛ ɲɛ o wagati de la a ka mandiya a y'a yira k'a fɔ Lamizana n bɛna yɔrɔ de créer aw bɛ yɔrɔ min wele ko commando para mais olu fɛ yen u b'a wele de ko unité de commando de Pau a y'o créé 1978
a tɛmɛnen ka taa Faransi a tun bɛ to ka taa quartier latin la a bɛ taa journaux bɛ yen livres bɛ yen a b'olu kalan o wagati la membre de l'organisation communiste voltaïque n'o ɲɛmaaw tun ye Basile Dissou ani Valère Somé a n'olu ye ɲɔgɔn dɔn ye après sa formation a ye galon sɔrɔ galon d'officier sɔrɔ Sankara yɛrɛ a y'i spécialisé u bɛ fɛn min wele ko troupe aéroportée a y'i spécialité o la a labanna ka taa stage la u bɛ école min wele ko école parachutistes de Pau a labanna u bɛ français a labanna ka taa école instructeur de parachutistes de Barabao o bɛ Maroc a labanna a taalen tuma min ani Blaise Compaoré bɛnna chambre kelen kɔnɔ olu de tun bɛ chambre kelen kɔnɔ u tun bɛ si ɲɔgɔn fɛ le 25 novembre 1980 Abubakar Sangoulé Lamizana ka fanga binna colonel Sey Zerbo o ye fanga ta o kelen ka fanga ta tuma min a ka gouvernement fɔlɔ a ye Thomas Sankara wele k'a kana don gouvernement na Sankara ko ministériya man di ne ye i bɛ n to ni n ka cɛdenw po commando po n to n ka kan kɔnɔ parce que ministériya man di ne ye a parents a n'a teriw a n'a jɛɲɔgɔn olu ye pression kɛ k'a ka sɔn pour a ka taa ko mɔgɔ bɛ se k'i to fɛn dɔ kɔnɔ ka kɛlɛ kɛ o la a taalen tuma min u y'a ta k'a kɛ secrétaire d'état à l'information près du président de la République au ka conseil des ministres fɔlɔ a yɛlɛla nɛgɛso kan ka taa conseil des ministres la kabiri ye ta kɛra forobamugu la tuma bɛɛ n'a bɛ taa baarakɛyɔrɔ a bɛ yɛlɛ nɛgɛso de kan mais yan'a ka taa a y'a fɔ po denmisɛnninw ye a ko n bɛna taa mais n ma d'a la ni n bɛ mɛn gouvernement in na sabula ne ni ninnu tɛ se ka mɛn kalo 6 n bɛ sɔn ka segin ka na aw fɛ yan mais yanni n ka taa aw kana jɔrɔ n ka danayamɔgɔ dɔ bɛ yan n filani mɔgɔ dɔ bɛ yen n b'o ta k'o bila yan kunna yanni n ka bɔ ministériya la a ko a y'o présidentu la o ye Blaise Compaoré Blaise Compaoré o bilala po kunna a ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen n b'o fana bila ni Blaise tɛ min bɛ yen o de ye Gilbert Zendere ye a labanna n'a tun bɛ taa bureau la n y'a fɔ aw ye k'a bɛ yɛlɛ nɛgɛso de kan a y'a yira don dɔ la président na ko ministériya nɛgɛ tɛ n na n bɔ ministériya la président m'a jaabi réunion dɔ tun bɛ kɛra Burkina o kɛra avril 82 a kɛra Ouagadougou u bɛ conférence min wele ko conférence des ministres africains chargés de cinéma ministre minnu bɛ cinéma kunna olu ka réunion tun bɛ yen ale de tun ye ministre de l'information ye wajibi ale de y'a ko bɛɛ organiser président sigilen n'o ye Sey Zerbo ye tuma min cérémonie daminɛna Sankara y'a i ɲɛsa la k'a bolo ɲɛsa la a ko monsieur le président malheur à ceux qui veulent bâillonner le peuple a y'i bolo ɲɛsa la o wagati la président dimina kosɛbɛ a diminen kɔ a y'i démissionné ka bɔ gouvernement na gouvernement min tun bɛ yen président y'a minɛ ka sanction bi a kan parce que a ko k'a y'a dɔgɔya a y'a minɛ ka datugu u b'o wele ko arrêt de rigueur u y'o kɛ kalo 2 u taara n'a ye Dédougou caserne min bɛ yen caserne para commando min bɛ yen u taara n'a ye u tilala k'a ka capitaine Jala minɛ a la an b'o la le 7 novembre 82 Sey Zerbo fana ka fanga binna comité militaire de redressement pour le progrès national o fanga binna avec Sey Zerbo u ye coup d'état wɛrɛ kɛ tigimaya coup d'état la fo tile damadɔ u labanna ka conseil de salut du peuple o jamanakuntigiya mɔgɔ min ye coup d'état in kɛ a tɔgɔ de colonel Jorian mais ale ma sɔn ka kɛ jamanakuntigi ye u labanna ka Jean Baptiste Ouédraogo o ye médecin militaire ye u labanna k'o de bila a kunna Sankara ale tun tɛ candidat ye Blaise tun tɛ candidat ye u ye Jean Baptiste Ouédraogo ale tun ye médecin militaire u y'o de bila ye u mɔgɔ 2 de y'a ɲini u y'a ta k'a d'ale ma ale ni cɛmɔgɔ Garango Jean Baptiste o labanna ka kɛ jamanakuntigi ye nouveau gouvernement min bɛna sigi u ye Sankara wele k'a kɛ premier ministre ye Sankara ko aw filɛ k'an wele n'aw tɛ bɛn a la u ko non i bɛ k'a ye parce que mɔgɔw b'i ko a ka discours fɔlɔ a ye peuple a y'o fɔ siɲɛ 59 février 1983 tuma min Kadhafi y'a invité k'a ka taa Libi o ko yanni ka taa u ye wari bɔ k'a d'a ma n'i taara i b'i ka musakaw bɛɛ k'a la a taalen Kadhafi y'i jɔ ni musaka ninnu bɛɛ ye a nalen Burkina Haute-Volta
a gouvernement ye wari min d'a ma a y'a bɛɛ lasigi k'u ka taa verser caisse la a ka fɛɛrɛ a n'a ka indemnité a k'u ka taa verser caisse la u taara bila a labanna ka mun wɛrɛ kɛ talata su a bɛ téléphone na bila radio la ale yɛrɛ n'a ka ministre bɛ question poser a kun jamana bɛ kan ka diriger cogo min u b'o fɔ a y'i to la a y'i attaquer religieux minnu bɛ ani coutumier o wagati la courant tun bɛ di Mogo Naba Bango Moro Naba Mosiw ka ɲɛmaaba a y'o ka courant tigɛ a labanna le 30 avril Kadhafi tun bɛ bɔla Afrique kɔnɔ o ye escale kɛ Ouagadougou a taara ye ka t'o kunbɛn le 15 mai 83 Bobo Dioulasso Sankara ni Jean-Baptiste n'o ye président ye u ye meeting dɔ kɛ Sankara ye ancien militaire k'olu corrompilen don ani classe politique k'olu bɛ ka faso jeli min a dimina président dimina le 17 mai 83 Sankara bɛ so min kɔnɔ Ouagadougou u ye blendew labɔ ka taa ka so encercler ka lakori o don capitaine Jean-Claude Gamboale o de taara o ɲɛmɔgɔya tun b'o de bolo pour ka Sankara minɛ u ye Sankara minɛ u tilala k'u ka chef d'état-major Yorian o de y'o kowale kɛ k'u ka Sankara minɛ kɔfɛ sa a y'u dɔgɔya Sankara minɛnen u y'a gɛn ka bɔ conseil du salut du peuple la u labanna ka taa a terikɛ n'o ye Bukari Lingani ye Jean-Baptiste Bukari Lingani u y'o fana minɛ o tun ye chef d'état-major ye Ari Zongo u y'o fana minɛ yan'u k'o minɛ o bolila ka taa u ka kan min bɛ Ouagadougou n'u b'a wele ko Guillaume Ouédraogo o taar'i dogo ye o labanna k'i yɛrɛ randi k'i yɛrɛ d'u ma Dipen nana o wagati la Burkina a ye aide dɔ di komi u ye Sankara minɛ o diyara a ye miliyari 21 a y'o di gouvernement min tun bɛ a don o kɛlen kɔ Sankara yɛrɛ u y'a minɛ tuma min Blaise Compaoré u ma se k'ale minɛ ale bolila ka taa Po commando paraw bɛ yɔrɔ min ka t'i labɛn a y'i to la a ye rébellion créé Jean-Baptiste Ouédraogo ko non yanni ka rébellion créé i kana an ka bɛn a ko ne n'aw tɛ se ka bɛn sabula aw ye n ka cɛ minɛ n'o ye Thomas Sankara ye don dɔ la su fɛ n'o ye 4 août sufɛla ye n'u b'a wele ko aile gauche olu labanna ka jigin dugu kɔnɔ ka mankan kɛ ko f'u ka Sankara bila o wagati u b'u wele ko les marxistes léninistes olu de jiginna rue kɔnɔ k'a yira ko fo Sankara ka bila Jean-Baptiste a ye Thomas Sankara bila mais k'a bila résidence surveillée la le 17 août 83 Ouagadougou panba dɔ kɛra courant ni téléphone bɛɛ tigɛra le 4 août 83 fin de la journée lorsque le président Jean-Baptiste a ye Thomas Sankara wele k'a kana a y'a ɲininka ko Sankara mun de bɛ yen Sankara ko ni fɛn bɛ yen ne t'o kalama la nuit sufɛla selen Blaise Compaoré bɔra Po ka camion 3 fa ka na ka don Ouagadougou u ye radio minɛ u labanna ka taa Thomas Sankara libéré k'o bɔ kaso la Thomas Sankara kɛra président du conseil national de la révolution ye o mɔgɔ 4 Thomas Sankara Jean-Baptiste Lingani Henri Zongo ani Jean-Baptiste Lingani ani Thomas Sankara o mɔgɔ 4 o tun b'u wele ko les 4 mousquetaires de la révolution Thomas Sankara Blaise Compaoré Jean-Baptiste Lingani ani Henri Zongo Sankara Koko le pouvoir est confié au peuple où il est CDR créé comité de la défense de la révolution où il est créé o tun ɲɛmaaba tun ye Abdul Salami Kabore n y'a fɔ yen ko les 4 mousquetaires u mɔgɔ 4 gouvernement formé le 24 août 83 u ye civil 15 ta militaire 5 o donna gouvernement na Thomas Sankara ale kɛra président du conseil de la révolution u tilala ka kɛ ministre de l'intérieur et de la sécurité Blaise Compaoré u y'ale kɛ ministre d'état et délégué à la présidence numéro 2 ale de ye numéro 2 commandant Jean-Baptiste Bukari u labanna k'ale kɛ ministre de la défense ye Henri Zongo ale kɛra ministre des sociétés d'état ye Abdou Salam o kɛra ministre de la santé ale tun ye docteur de pharmacien tun don octobre 83 lors du 10e sommet de la CEDEAO n'a kɛra Niamey président tun kan ka di Thomas Sankara de ma fele fo bon y'a yira k'a tɛ d'a ma a labanna k'a di Moussa Traoré ma il avait ɲa yira u la k'a fɔ leader kɛlɛba de tun bɛ Blaise Compaoré ni Sankara cɛ wagati dɔ sera parce que
Sangara bena fanga la tuma min ale y'a yira k'a fɔ wari min tun bɛ di président ma ko k'o bɔ yen. Sangara tun bɛ sara 38,850 n'an k'o ma 194 500 a tun b'o de ta kalo kalo. Caisse noire tun t'a bolo, fond tun t'a bolo, mobile Mercedes fɛn fɛn tun bɛ a y'a bɛɛ feere k'a remplacer R5 noir la. 4 août 84 Thomas Sankara ye Haute Volta tɔgɔ bɔ yen k'a kɛ Burkina ye. Burkina mɔsikan na o kɔrɔ de ko pays des hommes intègres. Faso o ye bamanankan ye o république ye. Bɛɛ o ye filakan ye. N'i b'a fɛ k'a fɔ Bubula ye malien i b'a fɔ Bubula était malien. Mais Burkina bɛɛ u tɛ wele ko les Burkinabés bien u bɛ wele de Burkina bɛɛ. Bɛɛ ye filakan de. Ni ne b'a fɔ ko ne ye Moptikan ye n b'a fɔ ko ne Mopti kɔ bɛ Segu kɔ bɛ Sikaso kɔ bɛ. Donc a ye kan saba de ta mɔsikan bamanankan ani filakan. Ministre fɛn fɛn bɛ yen n'u tun bɛ voyager u bɛ taa deuxième classe de la. N'i bɔra fana ka bɔ Burkina k'i bɛ taa kɔ kan 7,000 de bɛ d'i ma. N'o b'i bɔ o k'i bɔ n'o t'i bɔ i k'a to yen. Sankara labanna ka mun kɛ a y'a yira k'a fɔ k'a photo kana don so si kɔnɔ. C'est-à-dire lieux publics ni ministères la k'u kana photo si dulon. Le 22 septembre 84 Thomas Sankara y'a muso ka nasantasa ta ka taa nasa muso ye ko Burkina bɛɛ k'a kɛ u bɛɛ y'a kɛ. 3 octobre 84 a taara Harlem. Farafinw de ka yɔrɔ ye Harlem ye a taara ye a ye discours min kɛ n y'o k'a la o y'o lamɛn. 4 août 84 14 octobre 84 a ye discours dɔ kɛ Nations Unies na. En 84 a ye bataille du rail ka raye da 300 km k'a ta Wagadugu ka taa Dori la mais a ma ban. A ka bureau climatiseur tun t'a la a tun tɛ cigarette min a tun tɛ dulɔ min. Tous les fonctionnaires a y'a yira k'a fɔ ko n'u bɛ fini don u ka faso danfini don u ka fini da gasi min bɛ yen n'u b'a wele ko faso danfani ko bɛɛ k'o don. Marifa min tun bɛ Thomas Sankara kɛrɛ la Kim Il Sung de y'a d'a ma k'o de président fɔlɔ. Sankara bɛ sa tuma min a ye min to n'an b'a wele ko tiɲɛ voiture kelen Mazda kolon dɔ don n'a bɛ wuli fo ka pousser a ye nɛgɛso 4 to guitare 3 frigo kelen ani congélateur kase kelen. Thomas Sankara ye nin de to tiɲɛ la. Nɛgɛso 4 guitare 3 frigo kelen ani congélateur kolon kelen o de yera a kɔ. Commando 7 olu de taara Thomas Sankara faga. O kɛra le 15 octobre 87. Sankara yɛrɛ a teriw yɛrɛ a ka aide-de-camp o tɔgɔ ko Etienne Zongo o de tun y'a ka aide-de-camp ye. Mais le 15 octobre la o tun tɛ Burkina a tun y'o ci kilo 100 ɲɔgɔn ko ka taa ci dɔ la o y'a ka aide-de-camp ye. Haruna Traoré o kelen de bɔra mɔgɔw réunion min tun bɛ kɛ conseil l'entente la i b'a dɔn u y'a u bɛɛ faga ale kelen de bɔra a la. Bukari Kabore n'u b'a wele ko le lion de Bulkende o tun ye Sankara terikɛ ye. Sankara yɛrɛ y'o placé u ka sɔrɔdasi brigade min bɛ yen ko brigade de l'intervention aéroportée n'u b'a wele ko BIA o tun bɛ Kédougou. Sankara de y'o bila o kunna. Michel Koma o tun ye commandant de l'escadron de transport d'intervention rapide u y'a fana faga le 15 octobre a fɛ yen. Valère Sommet Sankara bɛ faga don min alamisa a fɔlɔla ka nin de reçoit sɔgɔmada. Sankara y'a wele ka na présidence la heure 5 u ye Sankara faga. Vincent Sigé o tun ye métis ye u b'a wele ko Thomas Sankara ka wulu u y'o faga frontière Ghana ni Burkina cɛ. Fidel Touré o de tun y'a ka directeur de cabinet ye. Gilbert Diendéré bi o de ye numéro 2 du régime Blaise Compaoré comme homme de confiance ale de chef d'état-major particulier du président de la République ale de bɛ Sankara ka régiment de la sécurité présidentielle ale de b'o ɲɛmɔgɔya la n'u b'a wele ko RSP. Service renseignement fɛn fɛn fana bɛ Burkina ale de b'o fana ɲɛmɔgɔya la. Sankara tuma min u b'a faga u ye mɔgɔ 13 min faga a nɔfɛ Nufo Sawadogo o tun b'a la. Amade Sawadogo, Abdoulaye Ngem, Der Sonda, William Ouedraogo, Emmanuel Bachono, Pateneme Souri, o tun ye motarisi de, o tun taara lettre de Danda, Sankara bɛ faga don min présidence la n'u b'a wele conseil de l'entente u y'ale fana faga. Frédéric Nyende, Bonaventure Compaoré, Poulain Bamouni, Christophe Saba, Philippe Zagré, tuma min u b'u kan k'u faga
u b'a fɔ a ye bɔ u bɔtɔ ale bolila k'a bɛ sigi so kɔnɔ u ye kisɛ k'ale kɔ la ale fana sara mɔgɔ kelen min bɔra a la o ye Aluna Traoré n'an y'o fɔ Sankara yɛrɛ a fa ye den minnu sɔrɔ Sankara fa den fɔlɔ tɔgɔ ko Florence Sankara o de ka kɔrɔ u bɛɛ ye a denmuso filanan o tɔgɔ ko Marie Denise o ni Sankara bɛ fa ni ba la Sankara de dalen b'o kan Thomas Sankara dɔ bɛ yen o tɔgɔ ko Pascal Sankara Valentin Sankara Colette Sankara Elisabeth Sankara o sara denmisɛnninya la Pauline Sankara Paul Sankara Blendanin Sankara Lydie Sankara Odi Sankara o ye muso wɛrɛ den ye Sankara fa ye nin den ninnu de sɔrɔ an kɛlen ka nin bɛɛ fɔ an bɛna min fɔ aw ye sisan Sankara faga don u b'a faga alamisa kalo tile 15 octobre a kɛra 17h tuma Sankara a ye min ni min k'a don n bɛ n'o kasɛti k'a la n b'a fɔ aw ye ne kumana n b'a traduit aw ye n'u y'a fɔ tubabukan na n b'a fɔ aw ye bamanankan na an k'a la. Bouboula, tu nous donnes la force de vivre. Comme un cycliste qui grimpe une pente raide, qui a à gauche, à droite des précipices, il est obligé de pédaler. A ko n bɛ nɛgɛso kan n bɛ panti dɔw kan n tɛ se ka pédale dabila ni n ko n bɛ pédale dabila n tɛ se ka taa kɛrɛ la n tɛ se ka taa numan na n laban bɛ bin donc wajibi fo n k'a pédale. Pédaler, sinon il tombe. Vous vous sentez isolé en Afrique? Mal compris en tout cas. U ko k'i kɛra kɛrɛfɛden ye Afrique kɔnɔ wa? A ko a cɛ tila k'a ko i fɛlen tɛ wa? A ko n fɛlen tɛ. Après les intenses moments d'adhésion, après la ferveur militante qui a permis pendant 4 ans de donner un nom et un nouveau visage au pays, la révolution burkinabé semble depuis quelque temps dans une impasse. Elle est en panne. La complicité, l'amitié, le lien particulièrement fort qui a permis jusque-là à ces leaders historiques d'impulser la mutation à la fois des mentalités et des comportements n'a visiblement pas résisté aux pressions diverses et aux rumeurs qui circulent sans arrêt dans tout le pays. Les amis d'hier se regardent désormais avec méfiance, chacun ayant appris que l'autre veut se débarrasser de lui. Même si confronté à cette discorde, le président du Faso a choisi de faire une pause bilan dans la marche de la révolution et souhaite pour résoudre les problèmes structurels mettre sur pied un parti unique. Sur le modèle des autres pays révolutionnaires, les tensions n'ont pas baissé. Loin s'en faut. Suite et fin aujourd'hui de notre série d'archives d'Afrique spéciale Thomas Sankara. Le 15 octobre 1987, un jeudi, jour du sport de masse, le président du Faso, Thomas Sankara, après une courte sieste, a rendez-vous au Conseil de l'Entente pour... Alamusa kalot leta ni nduru bakele keme kononto bi wolonwula ni wolonwula Thomas Sankara rendez-vous tumba bolo Conseil de l'Entente la sabula tun fɔra k'u bɛna parti politique dɔw kɛra k'u bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye Sankara y'i da ka dɔɔni sinɔgɔ a sesera a ye dɔɔni sinɔgɔ a kɛra jeudi le 15 octobre 87. La création du parti. Il compte se rendre ensuite au sport. C'est pourquoi il est en t-shirt blanc et pantalon de jogging rouge. A ko tuma min a wulile sinɔgɔ la a y'a ka jogging ballontannaw bɛ pantalon min don n'u b'a wele ko jogging o bilenman a y'o don ka t-shirt jɛman dɔ don k'a ka samara basket samara don a sen na sabula ni réunion tun banna a y'o lalada sigi Burkina bɛɛ bɛ taa boli kɛ tɛnɛn wula ani alamisa wula. Installe près du chauffeur côté passager à l'avant de la Peugeot 205 noire qui lui sert de véhicule présidentiel ce jour-là. Thomas Sankara bɔra a donna ka mobili kɔnɔ n'o ye 205 ye finman a y'i sigi a ka chauffeur kɛrɛfɛla la. Il a pris du retard sur le début de la réunion puisqu'il est 16h20 lorsqu'il arrive au Conseil de l'Entente. A ko Sankara tun kan ka taa 15h mais a ye retard ta a donna Conseil de l'Entente kɔnɔ o kɛra lagasara tɛmɛnen miniti 20 n'u k'o ma 16h20. La réunion devait démarrer à 15h. Les autres sont déjà sur place. Le président et ses gardes du corps, dans cette tenue et pour aller pratiquer leur sport de masse, ne sont armés que de leurs pistolets automatiques. A ko tuma min a nana Conseil de l'Entente kɔnɔ a n'a ka garde corps o y'a sɔrɔ jogging bilenman b'a la a n'a ka t-shirt jɛman a ka garde corps fana bolikɛfini de tun b'olu la n y'a fɔ aw ye n ko tɛnɛn ani alamisa wula bɛɛ bɛ boli Burkina ministre o fonctionnaire a y'o laada sigi ye donc u tun bolo n'u tilala réunion na dɔrɔn u bɛ t'u ka boli la.
105, suivi par 4 de ses gardes du corps, se gare dans la cour attenant la salle des réunions du Conseil de l'Entente. Ako tuma mi unale gardu jora mangoro sungoro ka Sankara kono Sankara dona sal kono. Chauffeurs, après avoir garé leur véhicule, sortent et s'installent à l'ombre des grands arbres. À 16h35, le président prend place au bout de la table de réunion qui forme un U. Tuma mi ya dona sal kono Sankara yi sigi tabalik la o kɛra 16h35 la ka sara tɛmɛna miniti 35 tabali yɛrɛ tabaliba in a forme ye U de U tabali forme ye U de. Traoré commence son rapport, mais il est interrompu par un bruit qui vient de la haute. Un bruit de voiture qui se rapproche. Le président du Faso, agacé, se demande ce que c'est. Ako tuma mi réunion damne mobili dosina kana yoronin kele ka mangamba ke cour kono ko Sankara ko ni mu mangamba ye cour kono. Qu'il s'arrête devant le portail. Et aussitôt, c'est le vacarme des tirs de Kalachnikov. Les balles nous sont tombées dessus comme une pluie. Quand vous êtes dans une maison en taux. Aw filɛ ka mɔgɔ min kumakan mɛn nin kelen de bɔra fagali na a tɔgɔ ko Aluna Tarawele ale de bɛ kan ka ko in ɲɛfɔ parce que a kɛra ale ɲɛna mɔgɔ 13 min fagara ale kelen de bɔra a la ale kelen pe a tɔgɔ de Aluna Tarawele ko in kɛra cogo min a bɛ kan k'o de ɲɛfɔ journaliste. Les balles nous sont tombées dessus comme une pluie. A ko balu tun bɛ kan ka jigin i b'a fɔ ni sankisɛ bɛ kan ka na. Une maison en tôle quand il commence à pleuvoir c'est war. A ko bal tun bɛ kan ka jigin a bɛ komi ni san bɛ na tɔɔli ba mankan bɛ kɛ cogo min kisɛ ninnu jiginkan tun bɛ tɔɔli kan ten de. Les assaillants font irruption dans la cour du Conseil de l'Entente. Les chauffeurs et gardes du corps qui attendaient sont les premières victimes. Les gardes qui veillaient dans le couloir, ceux qui, comme les chauffeurs... A ko tuma min commando ninnu nalen Sankara ka garde corps naani min tun bɛ yen ani minnu tun nana bila chauffeur olu u fɔlɔla k'olu bɛɛ faga fɔlɔ. Or, ainsi qu'un motard de la gendarmerie, Fauré Patenema. Motard kelen y'o fɔ aw ye o de nana ni lettre o bɛnna n'a ye de a tun bɛ na ni kuru ye k'a bɛ na n'a ye conseil de l'entente la ale bɛnna n'a ye a tɔgɔ ko Sori Patenema n bɔra k'a fɔ aw ye u y'o fana faga. Hasard pour apporter du courrier au siège du Conseil national de la Révolution sont froidement exécutés par le commando. Le chemin est libre pour accéder au président du Faso qu'ils sont venus chercher et qui est dans la salle. Tuma min kelen ka ninnu bɛɛ faga mɔgɔ si tɛ yen min bɛ jɔ u ɲɛ u donna salle kɔnɔ. À l'intérieur, les 7 hommes se sont couchés au sol, se protégeant derrière les fauteuils. Tuma min commando ninnu donna couloir kɔnɔ fɛn fɛn tun bɛ yen parce que mɔgɔ 7 de tun bɛ salle kɔnɔ Sankara nana fara u kan olu bɛɛ bolila k'i da tabali jukɔrɔ. Sankara est le seul armé. Il a sur la table son pistolet automatique. De l'extérieur, quelqu'un crie « Sortez! Sortez !» A ko tuma min mankan in bɔlen Sankara kelen tun sigilen bɛ a ka marifa a bɛ to ka marifa min siri a cɛkisɛ la o tun dalen bɛ tabali kan parce que marifa tun b'a kelen de bolo Sankara kɔni. Le président du Faso se lève et ordonne à tous ses conseillers « Restez, restez, c'est moi qu'ils veulent. » Tuma min mankan bɔlen k'a ye bɔ a ye bɔ a ye bɔ Sankara wulila k'i jɔ a ko aw ka to yan u bɛ ne de nɔfɛ n bɛ bɔ. La salle des réunions, les bras en l'air. Aluna Traoré est dans la salle et le voit sortir. A ko Sankara bɔtɔ a y'a bolo lawuli sanfɛ Haruna Traoré ale ye Sankara bɔtɔ ye k'a bolo lawulilen don sanfɛ. La salle des réunions, les bras en l'air. Aluna Traoré est dans la salle et le voit sortir. On a été assaillis et le PF est resté à l'intérieur, il dit que c'est de lui qu'on avait besoin. Il est sorti les mains en l'air. Et puis la suite. Et puis la suite. Thomas Sankara a à peine franchi la porte qu'il est en face de 2 militaires. L'un marque un moment d'hésitation, mais l'autre tire sur lui. Tuma min Sankara bɔlen so kɔnɔ a bɔlen kɛnɛma mɔgɔ 2 jɔlen bɛ marifa b'olu bolo yan'u ka ci u hésitera mais kelen bɛ yen o y'a ci. Thomas Sankara s'effondre. Un des assaillants fonce dans la salle et pousse les... Sankara binna duguma tɔ ninnu olu donna so kɔnɔ. Le président vers la sortie. Dehors, dehors, sortez! A ye bɔ kɛnɛma. Un des assaillants fonce dans la salle et pousse les collaborateurs du président vers la sortie. Dehors, dehors, sortez! Tous obéissent naturellement. Mais dès qu'ils sortent de la salle, ils sont aussitôt abattus à
à leur tour. Un d'entre eux essaie de retourner dans la pièce. Il est abattu d'une rafale dans le dos. Et Philippe Zagré. Les personnes qui étaient présentes dans l'enceinte du conseil pour cette réunion ont été tuées. Tout dans la cour dans une mare de sang. Toutes sauf une. Par peur ou par réflexe, elle s'est jetée par terre. Traoré. Il est au milieu des cadavres, mais il n'est pas blessé. Au moment où il s'interroge, couché dans cet enfer, sur ce qui va lui arriver, un des assaillants qui a remarqué qu'il est encore vivant crie « Il y en a un qui est encore vivant !» Qui est tout en bleu. Lève-toi, lève-toi. Aluna Traoré pyjama bulama de tumbale la sabula nya fa yongo tumeta boli de la no tuntla la réunion ina uni Thomas Sankara tumeta tout en bleu. Lève-toi. Hey, emimbe fini bulama la. Ni bolike fini bulama bila wuli. Il se met debout. Ils ont lui intime à nouveau l'ordre de se recoucher. Milieu des cadavres. Pendant ce temps, les autres tirent en l'air comme pour laisser croire à ceux qui sont à l'extérieur que des combats font rage dans l'enceinte du Conseil de l'Entente. Un des putschistes s'avance vers Aluna Traoré. Il le connaît bien puisqu'ils font du sport ensemble. Espoir militaire que nous avons fait Thomas Sankara au Ima Douala. Lui, comme faisant partie de la garde du numéro 2 du Faso, il lui annonce qu'il va l'achever. Mais un autre qui visiblement est le chef du commando s'interpose. Tumami ukoku bena afara, uka chef de commando minuntara ni kolangolo nge ukoko ayi okana sama ayatui. Quelque temps après, alors que les tirs se sont arrêtés, l'un d'entre eux lui fait remarquer qu'il a tout vu et qu'on ne peut pas le laisser partir comme ça. Tu vas rejoindre les autres, lui dit-il. Partir comme ça. Tu vas rejoindre les autres, lui dit-il. Aluna Traoré est dans un brouillard et ne réalise visiblement pas ce qui lui arrive. Alors il dit une chose surprenante. Il veut faire pipi d'abord. Oui, il veut faire pipi avant qu'on ne le tue. Il faut dire qu'il connaît la majorité de ses agresseurs. Il veut faire pipi d'abord. Oui, il veut faire pipi avant qu'on ne le tue. Il faut dire qu'il connaît la majorité de ses agresseurs, mais quand même. Puisque ceux qui nous ont assaillis, nous jouons au ballon militaire ensemble. Puisque ceux qui nous ont assaillis, nous jouons au ballon militaire ensemble. Moi, je n'étais pas militaire, mais à force d'être avec eux, je faisais tout le temps. Pourquoi ces gens-là avaient la capacité de résister à tout. Donc je me suis mis aussi à faire du sport intense et puis ce que j'aimais chez eux c'est le sport militaire. Il est d'une certaine virilité et je m'y reconnais. C'est le sport militaire. Il est d'une certaine virilité et je m'y reconnaissais. Et j'ai fait avec eux, bon voilà, de camaraderie. Bon, c'est les mêmes qui viennent, ils vous disent, bon, lève-toi, lève-toi. Bon, je me lève poliment. Pour la petite confidence, j'ai simplement dit, je vais uriner. Pour moi, je pensais qu'après les urines, c'est fini, j'allais rejoindre les autres. Et puis, bon, j'ai... Mais journaliste y a volé tout ce que j'avais dans mon organisme ce jour-là et puis après. Après,
On le fait monter à l'étage où il rejoint les autres qui à la tuerie et était retenu dans une pièce au-dessus. On ne savait pas que la violence avait atteint un tel niveau. Mais leur mission était arrêtée. Dans ce cas-là, bon, vraiment Alain, c'est fort, c'est fort. Alain, ça c'est très fort. Après être monté à l'étage supérieur où il a eu le temps de se débarrasser un peu du sang qui l'avait éclaboussé, lorsqu'il risque un regard par la fenêtre au moment où il entend des voitures manœuvrer pour quitter le conseil de l'entente, il voit que les 13 cadavres ont disparu et les camions citernes sont... Et les lieux du drame à grand jet d'eau. Il est le seul survivant de ce massacre. D'orgueil en cela, mais de joie pratique. C'est une journée sombre. Bon, beaucoup me demandent comment moi j'ai fait pour m'en sortir. Je dis, si vous priez, continuez de prier Dieu. Tout. Moi, en tant qu'humain, les voies du Seigneur étant impénétrables, je m'en réponds. Oui, je ne sais pas ce qui est arrivé. Comment moi j'ai fait pour m'en sortir? Non, nous étions 7 dans la salle. Ok, ni watina ambe bela jele fo mama sogole me radio fréquence 3 la 93.8 kabo bolibana suguna amba be fo ni ku yebubula ka émission koro yesa donc munu kumara histoire kan donc mi yebubula yesa amba doklo kan afari mandala donc ame jaga doke alaga farige jaga boy alaga lafia dama donc ayan wole bi donc mi kafoko afari ota chugala donc mi ali téléphone la kuma la avec kuma an yɛrɛ fɛ téléphone fɛ bon kuma yɛrɛ ka gɛlɛma dɔɔni voilà parce que n'a bɛ ka kuma yɛrɛ b'a santi k'a fɔ ko bana yɛrɛ douleur b'a kan donc an bɛ jaga dɔ kɛ min ye bubulɛ sa ala ka farige jaga boy ala ka lafiya dama a ka segin ka na aw ɲɛnajɛ dɔgɔkun wɛrɛ n'ala ma parce que donc ka da kulo kan min ye bubula su le sa a fari manda la donc a bɛ so quartier mal la yen nɔ donc min ye ka daminɛ sɔrɔ la fo bi donc fari a t'a cogoya la donc an bɛ jɛ ka dɔ kɛ min ye bubula ye ala ka fari kɛ jagabɔ ye ala ka lafiya d'a ma donc anw technicien o kuma an y'a lajɛ pour que a ɲɛnafin bɔ a kanubagaw la a delila ka kuma tariku ni histoire minnu kan farafinna kɔnɔ ani diɲɛ kɔnɔ an y'a essayer ko olu la waleya donc n'ala sɔnna an b'aw bɛɛ fo ka ɲɛmaayaso fo o kuma ne yɛrɛ sare ne b'aw bɛɛ fo an bɛ jɛ ka dɔ kɛ ala k'an tulo don ɲɔgɔn kibaruya duman na ala ka jamana basigi o kuma an b'aw bɛɛ fo ni ka ko ɲuman dɔn a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni ko a tulo garisɛgɛ bi an b'aw bɛɛ fo fréquence sɔrɔ a la. Zakala, votre émission sur FR3 93.8 tout le dimanche.